muso do abe Ameriki akanyi ninkali do koni mɔgɔ min e bɛ salli kɔnɔ salli min ye arakan naani ye e ye tahiyya fɔlɔ kɛ ka wuli arakan naani arakan fula min tora e ko arakan laban u bɛ ko arakan laban na arakan naani na min arakan laban yi sigile tahiyya la i ka saliji tiɲɛna yala warakan de tiɲɛna wa u bɛ salli bɛɛ de tiɲɛna salli bɛɛ de tiɲɛna salli bɛɛ tiɲɛna e bɛ taa salliji de ta ka sage ka salli kura ye ciden ko la yaqbalu Allah salatu ahadikum idha hadasan hatta yatawadda akola ta dola kelen ka salli mina ni ka salliji tiɲɛna fo i ka taa salliji kura de ta ka sage salli ka bo ko do ko den ko tungela yara ko ewa musoko ko den ka furu ko tungela yara mais ala ya ka Amerika ye muso do ye furu siri mais ale ba fe jamana in kono ya ka mɔgɔ do nya mariyaw ka bagan do kantige pour furu in kɔrɔkɔrɔw ka kisama o tɛ bɛn o ye de ka kantigeli kɛ fɛn wɛrɛ min tɛ ala ye a kɔrɔ ye mun ye setane minnu min y'a ka furuko gɛlɛya de bɛ jinɛ ni setane minnu bolo kantigeli ka kɛ olu ka a nɔgɔya o tɛ bɛn an ko kantigeli bonda mɔgɔw k'i yɛrɛ kɔlɔsi kantigeli bɛ kɛ ala kelen pewu de fa salli li rabbika wanhar salli tigi ala ye i ka kansogoli kɛ kantigeli kɔni bɛ kantigeli kɛ k'ala tɔgɔ fɔ k'a kɛ sogo ye k'a du ten ni ka denbaya baasi t'o la u bɛ silamɛya sariya ye kantigeli minnu kɛ bato ye lahiya kantigew denkundi sagaw kantigew olu filɛ mais ni o bɔra o la masibaw ni fɛn wɛrɛ ka kantigeli kɛ nin ko in pour n ka kisi nin fitinaw ni fɛnw na o tɛ bɛn o yɛrɛ ye kantigeli kɛ fɛn wɛrɛ min tɛ ala ye nisɔndiya kɔni alhamdulillah n ka den ala ye muso nɔgɔya ye u bɛ a furu kɛra alhamdulillah ala ye furu nɔgɔya furu kɛra nisɔndiyara n ka kantigeli fɛn dɔ kantigɛ n ka bagan dɔ kantigɛ ka ala barikada ka kantigeli kɛ ala barikada ni ala ye furu nɔgɔya n den ye ka kantigeli kɛ ka ala barikada baasi t'o la dɛ mais furu fitina minnu ni kɔlɔkɔlɔ minnu bɛ furu la ka kantigeli kan ka kisi o ma o ye de ka kantigeli kɛ fɛn wɛrɛ min tɛ ala ye o tɛ bɛn ko dɔ y'ale ɲamariya ko a ka furuko taama ko mais ale y'a tigi ye musirikiya baaraw bɛ a bolo yala ale bɛ se ka bila ɲɛ k'a ka furuko taama wa musirikiya ye cogoya fila de shirkul akbar mukhraj min al milla wa shirkul asghar musirikiya ye cogoya fila de musirikiya kunbaba min bɛ labɔ diina kɔnɔ ni o bɛ mɔgɔ min bolo a haramuyara o ka tawhidi tigi ni silama muso furu parce que ale tɛ silama ye musirikiya kunbaba bɛ min bolo musirikiya min bɛ labɔ silamɛya kɔnɔ n'o sabatira mɔgɔ min na dankana b'i bolo a tɛ daga o tigi silama muso ka furu ma janko e ka kɛ o ciden ye n'a y'a sɔrɔ fana musirikiya min b'a bolo o ma labɔ silamɛ kɔnɔ musirikiya fitinin don fasiki don wala e mɔgɔ ɲuman e man ka bila fasiki fara ɲɛ ko i bɛ taa mɔgɔ ka denmuso ɲini a ye an bɛ min fɔ ni musirikiya kunbaba don haram n'i ye muso in d'a ma o ka silama muso d'a ma o kan junubu b'i la parce que furu tɛ daga ni ɲɔgɔn cɛ fewu
ni aka musira ba labo silamiya kono mais nata labo silamiya kono o ye fasiri de ebe min ka fasiriya do kana bila onye mogo min ka dalen be la e balima min dalen be ela i ka tawhidi ni ka sunna ni e sera makarasa yere be min ye o ye konyuma de ana doni e sababu ka soro ni nye fasiri de o te beye be min fo ye ninde ko kalle tige wala u ka faamu latige min ye mɔgɔ kana cogo b'a la fiyen wɛrɛ tɛ o la an tumina bil qadari khayrihi wa sharrihi ale min ye dɔrɔn da latige la a hɛramaw e ka da la a tɔɔramaw e ka da la e ye min ye dɔ da la e ma min ye dɔ e ka da latige la ali ibn abi talib ko al qadaru sirrullah a ko latige ye ala ka gundo de o de y'a to dɔɔni kɛbaaw ko mɔgɔ si kana cogo bɛ kani hakili cogo bɛ k'i ka miiri cogo bɛ latigɛ la n'i m'o dabila dɔrɔn i bɛ bɔ min kalama i bɛ bɔ silamɛya kɔnɔ donc an bɛ min fɔ dɔrɔn latigɛ hɛrɛmaw a jugumaw e ka da la ka limana n'a ye de Como? Bon, ko do ko olu be futuru salli jama la mais olu bɛ taa carte la safo wagati b'u sɔrɔ carte la mais ni carte banna mɔgɔ saba bɛ fara ɲɔgɔn kan ka salli o tɛ yan n'a b'a yɛrɛ bolo a ye taa jama salli la a ka sagi kana ka carte la n'a b'a yɛrɛ bolo jama salli kana tɛmɛ o la ko carte o ye de ewa tilonkɛ de ou bien ewa farikɔnɔ ɲɛnajɛ de ou bien n k'i yɛrɛ entraînement o ye o de diɲɛ ko de do o kana u sugu la ka bɔ a danna min kama carte kana sugu la ka bɔ o la Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko a ko hari mɔgɔ n'i bɛ baara la baara min ni baara dagalen do mais n'a kɛra sababu ye k'u sugu la ka bɔ ala ka wajibi dɔ ma haramu yɛrɛ i bolo carte ye fɛn dagalen aw ye a k'a ladege mais a kana u sugu la ka bɔ ala ka wajibi la يا أيها الذين آمنوا لا تلهيكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون ألكم مؤمنون أو نفر أو دو كنا سغلا كبو على قسمما نمو من يوكي يمو بردلين donc aka carte wakati abe fere ke chogo naka karamo aya fere tige safo wakati abe soro ko salli jamala chogomi parce que tie bali ko ni misiri ka soro jama salli ka wajibi de carte kana ubali wala bon ni ani mɔgɔ ɲuman minnu bɛ min kɛrɛfɛ ni hakili ɲuman a ka taa conseil ɲini olu fɛ nin na waalaikum salam bon ko qiyama do mɔgɔw dɔw bɛ kɛ laarisi duguma ko tile tɛ olu sɔrɔ olu ye mɔgɔw ye juman ye bon ala ka mɔgɔ ɲumanw bɔ o la hadisa nana ka mɔgɔ 7 fɔ
sabatu yujilluhumullahu fi jillihi yawma la jilla illa jilluhu yawma la jilla illa jilluhu ciden ko yawmal qiyamah do mo wolon fula be ala budo akasuma koro do ko la resu suma do ko ay ala yere debe suma do dila qiyamah kene kay ko mo wolon fula be ala kasuma koro tileto ulu soro a folo imamu adili andela ka kutuba kala uninka sinya joli joli nyema tilele wasabun nasafi ibadati la jawa jalla ani fonnan kay mi nyaka fonnan kay beke fonnan kay beke ala batola waye fulay warajulu qalbuhum wallahu fil masajid ani mo min biskundi lo lembe misiri kono nawula yenani wote saba warajulani tahaba fi llahi tamali wa tafarraqa ali ani mo fula munu nyogon kan alakama kanu de ufara nyogon ka utumbe fara wakati mi ufarala alakama kanu de ka ni yenani warajulu da'atuhu imratu ziyatu mansabi wa jamali faqala inni akhafu Allah duruna ani mo wote duruna ani mo ni muso ya wele muso min yeddan betiga ce kana ya wele kata yere majjan ya ma ko ne be siralanye worona warajulu jakara Allah qaliya fa fadata inahu mo mi akelem tawbe yoro dola aye amirela ala kola akasira ولن فلان ورجل تصدق بصدقة فأخفاها تلا تعلم شماله ما تنفق يمينه أن مغنى يسرقة بوكا دوغو كادي فانتما hara kini ye min bo min ba numana numa ma bo kalama mana akini la ayesrakati boka de mo ma kinina hari mo min ba numana amado ye mindi donc ni mo wolon fulade do ani alaka mo nyomo worew ha bon ko mo do ko na le beta bara yorola nulu be do metoron kono abasoro tewa fajiri masewotea bon nun ko be sew ka bara yorola fana basura temena yala alebe salli senkeri sani fajiri wakati ka do te daga ye واقيموا الصلاه ان الصلاه كانت للمؤمنين كتابا موقوتا ala ko yesalli na ta chogola akado salli ala ya ke fardade inna salata kanat lil mu'minina kitaba mawquta salli ye fardade hada madenka aka wakati mfana ye fardade kai ka wakati korosi salli sarati do ya sahli sarati do de wakati kado donc ni salli wakati mado yitugo ka salli wakati mado ma salli yitugo fana salli wakati temena ka salli ma salli ala makotala ibe fere ke ibe ka salli nkede hari ni be salli metro do kono hari ni be salli jideta ka do metron kono ni wakati salira ibe salli metro in kono ibe se salli chogo min na ibode ke kana salla wakati nye kani tugo kabila na wakati beteme bon ko do ko salo ale ma jakabo nyinam fana ale ka jakabo wati bake kase abake chogoda abu fula bebe bo ube abake chogodi awibu fula bebo mi bu bo chogomi na ya soro e kan na folo ye $1,000,000 de sisa $1,000,000 injate ika salon jakabo ala ni salon jakabo ala la sisa ato tora minna ibo fana jate kanyinanta bola ha ekomu bo kuni ebe sujurula ebe duauke sujurula fardaru nafila ebe sika duauke ka kanna o jabiya anyo jabiya sinya joli ni mugo be sujurula nafila do farda do ni ba fe ka duau doki yereye ube bange bagaw ube bake ka duau doki yere ni ka demba ye itese ka fo arabu kanna fo ika kanna fattaqullaha mastatatum
ala koye sira ala nyaka seko hakke la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha ala tennim bila fenna seko te minna ciden ko ja amartukum bi shayfatu min masatatum ni nyaw nyamara ni minya ya seko kala alladinatu daima li bosilimi wal iftai uyennin jabi o yasur bumbaji bu kanyema yala ana kajama uyennin jabi ika sujuruda farda do nafila do ibesha ke ka do ke kanna bon ko mogo ki yere ka wolo bangeli ka fete a haramu yere ndo rewa chogo ya bela ube ke chogo de bala a haramu yara chogo ya bedela nasara la dege de do silama uten nindo e ka bangeli anisonjia na saka faga dara ibe donkunde saka min faga ni denke do fula faga ni demusoro kelen faga abana ni ba tobe ka mogo wele ubadu ube ni ba awa akene de awa tila iba tila abanna o yorola me ko sanyelema nka awa wololi feti haramu fi din al-islam atasabbuh bil yahudi wan nasara yahudi alla dege ni nasara alla dege man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum cidon ko ne mogo munul la dege yode mana ye yahudiya de mogo ba ke nasara de ye mogo ba ke ye yahudiya de atebbe ka ke haram ke cogo nyumanta la de a haramu elendo hara ke to gato munun be dila ne bora kalama ko ali yere ka ne buresite abe gato munun dila be dumunum ni haramu kana do ida kono o haramu elendo bidia haramu atebbe janku nu beta bushi fogani fembene mado minye silama usoro kiden ka hadisa inde do de na ko la tatabi'unna sanana man kana qablakum sibran bi sibran wa jiran bi jira hatta idha daghalu fi juhuri dabbi la daghaltumuha qalu al yahuda wan nasara qala faman kiden ko awbina tugu mo munun temena munye awbina tugu ko o kaftewa ko ketawula sibrinya kelen nongo har nu do na ko ridinga ko na be do no fe hebo ko yahudani nasara sawa ko nu ulute jondo hari saddo la yere kiden ko hari na yahudani nasara har nu jera muson no fe bolon kono afana be je muson no fe bolon kono e o be mo bolo sawte ubete donc nunu ye yahudi alla dege ni nasara alla dege ni islamu bolo haramu nunu tebbe islamia sarela ibe dumunu tobala ibe gato kala mo ba do atigi bake ka haramu de do tebbe islamia sarela ko do ko wulu be so be na fila do abe bidia atebbe ye cire mas ni sifuye aunte hera do ka cide na kashe babo shebon amma sabati sheba shiboro ko aka wololi do sanyele manana na be suba bin nafila ka masabati sheba bolo amma sabati tabina bolo amma sabati tabina bolo ante hera do kulubo kasuru mugo munum be bamban nin ko sugu ka ciden ka sunna chamani wajibi chaman de binne batigi bolo amma ciden ye alaka wajibu yere da mu ko yere folo amma se ka wajibu yere ke janko ciden ka sunna wa mese kulu ke ambe tam bamba ko la ko munun yere ute dina ko non nasara na degen yahudi Allah degen bon ko ni mo mi nyei wala sogoma ko donkundi baale bolo ni tara fembila wa min ye sogoma donkundi mo jama kan nyogon soro so kono yella da wote sunnai afwa tigi ye telefona wakati ni beta ikata me min ye sogoma da kata nyogon dala je ko donkundi be sunnate tiren ka sunnate sebo make ni ka donkundi saka faka koni ni yo ode ke dumune tile gamfe kamogo wole kana du ulu sabatira salafu bolo me min ye sogomada ta kata sigiye ko abe denkunde la o masabati woyella dade
bon ko ne mɔgɔ min nafolo tun bɛ bolo a bɛ nisabe bɔ mais sani san ka yɛlɛma a banna jaka b'i la wa sani san ka yɛlɛma nafolo min b'i bolo n'a bɛ banna pewu foyi t'i bolo san yɛlɛmana foyi t'i bolo ou bien san yɛlɛmana ka hakɛ min sɔrɔ i bolo a tɛ nisabe bɔ jaka t'i kan mais n'a y'a sɔrɔ e san fɔlɔ nisabe tun bɛ e bolo mais san kɔnɔna na a nagasira ou bien a banna mais e bɛ commerce de la sani san ka yɛlɛma fana ala y'i garijɛgɛ nafolo in sagira a cogo la sani san ka yɛlɛma san yɛlɛmana ka dafalen to i bolo ka nisabe to bele bɛ jaka bɔ mais ni san yɛlɛmana fɛn t'i bolo ou bien san yɛlɛmana a tɛ nisabe bɔ jaka t'i kan ko yala ko cini mu waati kɛrɛnkɛrɛn a ka sabaw ye ka fini ko de la donc ka dɔn kɛrɛnkɛrɛn ye dɔgɔ kɔnɔ n'u ka fini ko bon ko yala ciren ye don kɛrɛnkɛrɛn sabaw u ka finiw kɔ an t'o dɔ dɛ allahu alam wala k'a fɔ don kɛrɛnkɛrɛn de bɛ sababu ko finiw kari ko o dɔn na allahu alam n t'o dɔn subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk muso dɔ